Merci beaucoup, très bien. Ni aw ye nin tɛgɛrɛba kan in mɛn o b'a jira k'a fɔ ko an nisɔndiyalenba de bɛ yan. Ayiwa an b'a jira la k'a fɔ fana bi an tɛ Bamako ani Bamako cɛ a bɛ taa fo kilométrage caman na. Ni o ye ka jira la k'a fɔ bonya hukumu kɔnɔna na cadre dɔ kɔnɔna na an y'a ŋaniya ka se ka nin jɛmukan in sigi dugu dɔ la. O dugu n tɛ n'o f'aw ye nka aw yɛrɛ bɛ n'o dɔn aw yɛrɛ ye sisan an b'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ ka an filɛ maa minnu b'an kɔfɛ la an ka public charmant baw an b'a fɔ u ka tɛgɛrɛ fɔ u k'a jira na k'a fɔ an bɛ dugu min fana la kɛnɛbaw. Merci beaucoup ko a bɛ kilomètre 250 bɔ ani Bamako cɛ 60 j'allais dire justement an bɛ Kɔlɔnjɛba de ni ale bɛ Sikaso mara fɛ an b'a jira la k'a fɔ bi an nana Kɔlɔnjɛba Mawuludu hukumu kɔnɔna na Mawuludu min ni ala bɛnna ayiwa Kɔlɔnjɛba Ansar sous section maaw fɛ an b'olu ka bonya hukumu kɔnɔna na ka sanga ni an fa an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na jɛmukan daminɛ la an bɛ yɔrɔ min na o ye Kɔlɔnjɛba ye Kɔlɔnjɛba ni Bamako ale bɛ taa fo kilo 260 ani kɔ la an bɛ yan nɔ cadre min kɔnɔna na o de ye Mawuludu ɲɛɲɛli baaraw ye ni o ye Kɔlɔnjɛba Mawuludi ye Kayita bɔlen kɔfɛ ayiwa an fa an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ale denkɛ Sherif Ahmed Tidiane Hayidara ale nana Kɔlɔnjɛba yan nɔ min b'a to cogo min na ka na Kɔlɔnjɛba ansaru ka weleli jaabi Mawuludi hukumu kɔnɔna na ni an b'a fɔ an bɛ farifoni ani nisɔndiya kɔnɔna na ani o sifinnakaw de bɛna jɛmukan sigi heure kelen bɔɲɔgɔn ko an bɛ se k'an datu u ka gɛlɛyaw la cogo min na ɲɛta minnu fana sɔrɔla Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na ansaru ka wulikajɔ kɛra min fana ye Kɔlɔnjɛba yiriwali hukumu kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma an ka kumaw bɛna boli olu de kan inshallah heure kelen bɔɲɔgɔn ko maa minnu b'an bolokɔrɔ kɛnɛ kan olu ye maa 4 ani minnu bɛna jɛ ka masala kɛ maa fɔlɔ o de ye Jean Djougou, c'est ça? Oui. Jean Djougou Koné, président de l'agence communale de Kɔlɔnjɛba. An b'a ɲini aw ka tɛgɛrɛba fa kun. Ni ale bɔra yen nɔ maa filanan ale y'an balaka ye Fatumata Jakite ale ye ne yɛrɛ batɔma ye ni ale ye musolakaw ka ciden kɛnɛ kan an b'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛba fa ale fana kun. Fatumata Jakite ale bɔlen kɔfɛ an bɛna kuma di maa sabanan min ma o de ye Bakari Traoré président de la jeunesse sous section Ansar de Kɔlɔnjɛba. C'est ça? Merci sous section section merci ayiwa maa 4nan ani maa laban ale Abdrahaman Mariko ye président de la sous section Ansardine de Kɔlɔnjɛba. Merci beaucoup. Anini manani nemina jeka masala babuka ni amali le tobukana la contribution de la jeunesse Ansar au développement économique de Kɔlɔnjɛba. Amba fo yana ko aka bismillah Shirifla Jibrani kan ni an sigiro be fo aywa Moribabugu la nga bi krengane la ayan sifa ka se fo Kɔlɔnjɛba ni ale be Sikaso mara fɛ ali Bamako cɛ kilo 200 ani 60 ani kɔ aywa ni ashiya fala e fana ka fo ko jeunesse développement ka bo Bamako kana dugu wɛrɛ la ka se ka jɛmukan kɛ ni o sifinnakaw ye kucala bɔlen kɔfɛ ayiwa bi an da bɛna to fɛn caman na yan'an ka taa ɲɛfɔlɔ an bɛna kuma di an ka mawulele fɔlɔ ma ni ale ye Zanjugu Kone ye a ka dakuɲɛ fɔlɔ a ka se k'o fɔ k'o ɲɛsin an filɛbaw ma Shirifla Jabarani sanfɛ. Ok an b'a fɔ a'uzu billahi mina shaitanir rajim bisimilahi rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala barika da an bɛ sigi min kɛnɛ ka bi tilegan na Kɔlɔnjɛba ne yɛrɛ tɔgɔ ye Zanjugu Kone ne ye Kɔlɔnjɛba sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye commune tɔgɔ la bi. D'accord. O kɛnɛ kan an bɛ Sherifola lamɛn filɛbaga bɛɛ fo nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an ka karamɔgɔ fo nin kɛnɛ kan ka Kɔlɔnjɛba dugutigi fo ka alimami fo ka préfet n'a ka jama fo ka monsieur le maire fo. An bɛ kɛnɛ min kan n'o ye Ansardine ka sigi kɛnɛ ye ka kɛnɛ ni sigibaga bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ min y'an sɔrɔ Kɔnɛba n'o Tijani Hayidara ye ka fo lase a ma Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la amina rabi Ala sago i bonya. Merci beaucoup a diyara an ye Kɔnɛkɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ to ɲɔgɔn fɛ jɛmukan kɔnɔna na n b'a ɲini fɛ i ka micro di an balaka ma ni ale ye Fatumata Jakite ye musolakaw tɔlamuso min bɛ an bolokɔrɔ plateau kan bi kɔri basi la ne ba. Baasi foyi tɛ yen. I bɛ micro gɛrɛ i da la kosɛbɛ. Alhamdulilayi. Assalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh. Alaikum salam taala wa barakatuh. Ne ye Fatumata Jakite. An nisɔndiyalen ani an fari foni de bɛ nin kɛnɛ in kan yan. Kɛnɛ in danfosi t'an ka nisɔndiya la. An b'an ka foli se an karamɔgɔ ma n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye.
ala ka sija ni kɛnɛya labanko ɲuman di u ma amina rabi an bɛ foli lase serifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a diyara n ye mɔgɔ sɛgɛnbali ɲinanbalo a ka émission an b'a suit a ka d'an ye yɛrɛ de o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ denkɛ fo n'o ye Sherif Ahmed Tijani Haidara ye u ɲuman nana hɛrɛ la ala k'u ɲuman segin hɛrɛ amina la rabi u bɛ min nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka sabati u bolo Amina rabi, a kɛtɔ bɛ kuma la salut merci beaucoup Fatoumata Jakite a diyara n ye non aw ka micro to a bolo an bɛna kuma di ma sabanan ma Bakari Kone président de la section Ansardine jeunesse Ansar justement de Kolonjeba ayiwa i ka kuma dakɔrɔ ɲɛfɔlaw ye jumɛn ye na bɔ bɛɛ lajɛlen fo ka kuma daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min y'a daminɛ n'o bɛna laban ni ka sɔli kɛ jira kan nka an karamɔgɔ an n'an ɲɛjɔyɔrɔ fo n'o ye Cheikh Seydou Ousmane Madani a sigiyɔrɔ la Bangoni dɛmɛ inshallah an bɛ tila ka kuma di ma merci Traoré kɛ a diyara n ye kosɛbɛ micro di mawulili naaninan ma ni ale ye Abdurahman Mariko ye an bɛ min ka bonya kɔnɔna na Kolonjeba yan nɔ ni ale de ye yan président sous section Ansari ye an b'a fo an ka kuma dama fana ka dakunya fɔlɔ ye min ye k'o ɲɛsin an filɛbaw ma Chérif la jabaranin sanfɛ waaleykum salam taala barakatu alhamdulillahi rabbil alamin ami ala fo ka barika da ka waleɲuman dɔn merci beaucoup nin tun ye an ka voilà a tɛgɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ kun très bien an wasalenba dun bi an nisɔndalenba dun bi Kolonjɛbakaw fɛ yan nɔ an bɛ yan nin y'a tile sabanan ye n bɛ se k'a fɔ k'u ka minɛn bɔra Bamakɔ fo an filɛ don min ko bi nisɔndiya de don ani farifoni an bɛ yan Ansar ɲɛmaaw fo u ka bonyali la ani u ye accueil min kɛ ka a ɲɛsin an ma an b'a fɔ aw ɲɛna ni ala sɔnna ma an ka jɛmukan tɛna dan nin kelen in ma ayiwa an bɛna baro daminɛ sisan Zanjugu Kone n'a ma ɲɛ k'a fɔ e de ye j'allais dire Kolonjɛba sifinnakaw bɛɛ ka ɲɛmaa ye communal ayiwa bibi in na dakunya fɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye aw minnu ye sifinnakaw ye Kolonjɛba yan nɔ an b'a dɔn gɛlɛya caman b'aw kan ayiwa hali ne ma n da to a dɔw la nka bibi in na aw sifinnakaw aw ka yeta ye jumɛn ye o gɛlɛya ninnu na ok an balimakɛ ye ɲininka o kɔrɔ fɔlɔ o diyara n ye an bɛ Serifula filɛbaga bɛɛ fo nin waati in na ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo inshallah i bɔra k'an ɲininkali min na Kolonjɛba bi sifinnakaw tɔgɔ la gɛlɛya min bɛ anw ka Kolonjɛba bi a gɛlɛya fɔlɔ o tun ye sirako de d'accord mais Dieu merci ala ni ce Serifu ka duwawu barika kosɔn Kolonjɛba an ye goudron sɔrɔ mais goudron nin sɔrɔni kɔfɛ sira kɔni sɔrɔla mais après ni sira sɔrɔla sira kɔfɛ sira mago bɛ fɛn dɔ la développement ka sabati sira kɔfɛ courant kan ka sɔrɔ Kolonjɛba courant ko bi gɛlɛya b'a la courant tɛ an bolo courant tɛ yen d'accord ni o tɛmɛna ka bɔ yen Kolonjɛba bilama jiko ni ko Kolonjɛba cercle ka bon Kolonjɛba jiko ma wasa kɛ i n'a fɔ an mago bɛ ji la tuguni pour que population ka lafiya a ma wasa k'o bɔ fɔlɔ an fana mago bɛ ji la ni sigi ni kɛnɛ kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen ni ye Kolonjɛba cercle ta anw ye sɛnɛkɛ dugu de ye Kolonjɛba cercle sigilen bɛ sɛnɛ kama i n'a fɔ Mali sigilen bɛ sɛnɛ baganmara mɔni jago kama to ani yirituru n'i ye Kolonjɛba ta sanji bɛ n'anw fɛ yan jiri bɛ ɲɛ yan mɔnikɛyɔrɔ caman bɛ yan mais n'i fana ye Kolonjɛba ta bi Mali kɔnɔ bi Kolonjɛba gɛlɛya min bɛ anw ka sɛnɛkɛfɛnko la a yɔrɔ ka dɔgɔ n'o gɛlɛya b'o kan parce que mina usine t'anw fɛ yan kɔri min bɛ sɛnɛ anw fɛ yan bi kɔri min bɛ bɔ Kolonjɛba cercle kɔnɔ n'i y'a tɔni hakɛya fɔ Mali kɔnɔ bi a bɛ bala mɔgɔ caman na mais kɔri usine kelen si t'anw bolo yan denmisɛnnin mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 mɔgɔ 30 bɛ se ka wuli sɔgɔmada fɛ k'an ka taa baarakɛyɔrɔ min na o t'i Kolonjɛba yan donc jeune kɛlen bɛ ka dugu fa kalan kɛra jɔyɔrɔw papiers sɔrɔla ka diplôme sɔrɔ mais diplôme bɛ poche kɔnɔ yala la baara tɛ yen donc olu bɛ ka na ni gɛlɛya caman ye Kolonjɛba cercle kan bi denmisɛn caman bɛ ka don sira jugu fɛ d'accord ala sago i bonya merci beaucoup monsieur Jakite monsieur Kone alors i bɛ se ka micro di an balaka ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw y'an balaka ye aw y'an ŋaniya ka se an ka kumaso kɔnɔ yan nɔ an bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan ayiwa ne ba e bɛ se ka mun de fɔ bibi in na aw musolakaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso misɛnninw yan'an ka se an balakaw yɛrɛ ma kuma ka gɛlɛn bamanankan na nka aw bɛ hakɛ to i bɛ se ka mun de fɔ bibi in na musolakaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansar kunda ayiwa bi an bɛ Mawuludi hukumu kɔnɔna na yala baaraw lajɛlen baaraw kɛra cogo jumɛn aw bolo aw ye labɛnw kɛ cogo jumɛn yala aw ye gɛlɛyaw jumɛn sɔrɔ a la alhamdulilayi ne ye ɲininkaw la o diyara n ye n fari foninen bɛ kuma in jaabi tiɲɛ tiɲɛ na Mawuludi an y'a organiser musow tɛgɛ di ɲɔgɔn ma
ka kow labɛn bonya kɔnɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la degun min bɛ kɔlɔnjɛba musow kan o ye projet ko de projet an mago ye projet la d'accord i n'a fɔ safunɛ dilan ninnu ale ni olu n'a ɲɔgɔnna bolola baaramisɛnninw parce que an bɛɛ bɛ so kɔnɔ an sigilen bɛ ɲɔgɔn kan ni muso tɛ dɔ la nin tiɲɛ na a charge ta ka go denbaya bɛ cɛ bolo ni an bɛ k'an bolola maga an ni cɛw fanga bɛ fara ɲɔgɔn kan d'accord ani cɛw fanga bɛ fara ɲɔgɔn kan o la denbaya bɛ k'an sago ye an tɛ fɛ a charge bɛɛ ka to cɛw kan tiɲɛ na o gɛlɛya in de b'an kan bon muso misɛnnin ka kunda fana an caman sigilen bɛ yen an ye dɔ kalan mais baara t'an bolo diplôme b'an bolo so kɔnɔ bon gɛlɛya b'an kan o yɔrɔ la an jeune fille ninnu bɛ yen gɛlɛya b'an ka baarako ta fanfɛla la diplôme bɛ mɔgɔw bolo so kɔnɔ très bien a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ an ba kun ni ala sɔnna an bɛ tila ka kuma d'i ma i b'i datu ayiwa volley wɛrɛ la an ma se ka an datu min na an b'a jira la k'a fɔ fana aw minnu bɛ k'an filɛ an b'aw hakili jigin k'a fɔ an bɛ kɔlɔnjɛba de hukumu kɔnɔna na kɔlɔnjɛba ni o ye mara ye ale bɛ Sikaso mara fɛ nka pour le moment découpage administratif min bɛ sen na ayiwa an tɛ se k'an prononcer kosɛbɛ sinon n'i y'a jateminɛ a bɛ Sikaso mara de fɛ o bɔlen kɔfɛ aw minnu fana bɛ ka an filɛ yan nɔ an ka public charmant ni maa min b'a fɛ ka kuma ta an bɛ micro circuler min b'a to cogo min na aw bɛ se k'aw ka laɲiniw fɔ ni ɲininkalibaw fɛ k'a ɲɛsin maa minnu b'an bolo plateau kan yan nɔ ka se ka kuma di olu fana ma sabula ko kuma man di da kelen na ayiwa sisan n bɛna kuma di maa sabanan ma ni ale ye Bakari Tarawele sifinnakaw ka ɲɛma yan nɔ section Ansar tɔgɔ la bibi in na Ansaru n b'a dɔn k'a fɔ aw bɛɛ fari fununen don an fa an karamɔgɔ ale denkɛ Asseyi Sirifu Ahmed Tijani Hayidara ale bɛ kɔlɔnjɛba yan nɔ mawuludu hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn mawuludi a kuncɛ ɲuman kɛra wasa sɔrɔla kosɛbɛ ayiwa nin mawuludu nin y'a siɲɛ joli ye aw fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw aw wuli ka jɔ jumɛn kɛ ka ɲɛsin mawuludu in ma n'ala ka jɛn n'ala sɔnna n bɛ ala fo k'ala barika da ala ka ɲininkali diyara n ye kɔlɔnjɛba n ye mawuludi association ka mawuludi yɛrɛ organiser ko karamɔgɔ den ka na n y'a ta ko fɔlɔ ye kɔlɔnjɛba. Merci beaucoup. Merci. I Traoré. Merci. Micro di an balimakɛ ma Abdurahmane Mariko Ansaru Jabalaba Ansaru ka ɲɛma yan nɔ kɔlɔnjɛba ayiwa n b'a dɔn k'a fɔ e n'an bɔra fo Bamako ka na yan nɔ an ma degun foyi sɔrɔ ayiwa Mariko an b'a fɛ k'a dɔn bi bi in na Ansaru aw ka jita kɛra jumɛn ye kɔlɔnjɛba yɛrɛ ka yiriwali la. Alhamdulillah an bɛ aw fo anw ka wulikajɔ fɔlɔ min b'an bolo o de an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɔlɔ ka sokɔnɔna dangadenya kɛlɛ an ka se ka kɛ dugaden parce que n'i y'a mɛn ko du a fɔ mɔgɔ de n'i ko jamana a fɔ mɔgɔ Ansaru minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw minnu y'an tɛgɛ di ka baya kɛ ka baya turudewani kɛ anw y'an tɛgɛ di ka dugadenya kɛ ani fiyɛmi ani dɔrɔkita o ti anw ka jɛkulu kɔ yiriwali sira fɛ sifinw tɔgɔ la a organiselen don association na yan an bɛ bitɔn da cɛkɔrɔba tɛ se k'o kɛ an bɛ bitɔn da pour que an ka se ka nafasɔrɔ sira ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ansaru y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o kɛ yiriwa sira fɛ hali bi yiriwa sira fɛ sifinnakaw la an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali mɔgɔ minnu ti an dɔ ye an bɛ taa dɛmɛ ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na farikolola baara la ani dɛmɛ sira wɛrɛw la min ye hali nafoloko yɛrɛ cɛsiri sira fɛ kɔlɔnjɛba yiriwali la sifinw sira fɛ Ansaru kɔlɔnjɛba association kɔnɔ ka si ka taa dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dɔgɔtɔrɔso saniya san kɔnɔ siɲɛ kelen ka bɛn n'an karamɔgɔ ka bangeli 12 mai mais an ye ledu di an karamɔgɔ nali kɔ ka na misiri dayɛlɛ ka tila k'a ka soba in dayɛlɛ karamɔgɔ nisɔndiyara ni dɔgɔtɔrɔw ka kuma ye min kɛ an ye ledu di dɔgɔtɔrɔw ma n'u mago b'an na sufɛ u mago b'an na tile fɛ u y'a fɔ salon l'année passée an ye saniya min na ta ka ɲɛsin kɔlɔnjɛba dɔgɔtɔrɔsoba ma a bɛ siɲɛ o kɔfɛ kɔlɔnjɛba yɛrɛ kaburujuba u y'a ɲini k'a fɔ an ka kulotigi n'o y'an ka peredanba ye Zanzuru Kone CNS commune de kɔlɔnjɛba a y'a dɛmɛ ɲini an fɛ tɔn tɔgɔ la an ye siman toni kelen di u n'u pɛrɛla su ka taa D'accord, très bien, merci beaucoup. I ka kuma diyara an ye nin de b'a to an bɛ to ka wuli ka se an sifinnakaw ma minnu ka wuli ka jɔ cayara ka ɲɛsin u ka sigidaw yɛrɛ yiriwali ma
kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ ansaru minnu ka bonya hukumu kɔnɔna na nɔ kɔlɔnjɛba a jirala k'a fɔ ko n'i ye kɔlɔnjɛba yiriwali jate minɛ à 100% 90% i t'a sɔrɔ a caman ye sifinakaw ka wulikajɔ ye nka a 80% o ye ansaruw ka wulikajɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ ansaruw kun kosɛbɛ. Ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ aw ka bonya kɔnɔ an bɛna kuma di hali bi kɔlɔnjɛba sifinakaw bɛɛ ka ɲɛma ni o ye le président de la jeunesse communale. Ayiwa n b'a fɛ k'a dɔn monsieur Kone oui kɔlɔnjɛba yan nɔ n b'a dɔn k'a fɔ aw ye défiw caman fɔ sira ko c'est ça courant ko awɔ jiko o n'a ɲɔgɔnna caman c'est ça nka yana an ka an da don en profondeur n b'a fɛ k'a dɔn aw sifinaka tɔ minnu bɛ yen nɔ aw ni ansaruw ka bolodi ɲɔgɔn bɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ansar sifinaka minnu bɛ kɔlɔnjɛba yan nɔ aw bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di. d'accord i ye o question ɲininkali kɛ o diyara n ye toujours an bɛ se ka ala fo k'ala barikada Inshallah an tɛ ɲinɛ an ka karamɔgɔ fɔla n'o sherifu usman madani haidara ye malimakɛ n bɛ se k'a fɔ an bɛ sigi min kɛnɛ kan bamananw b'a fɔ ko c'est à dire buna hadamaden kelen hakili a bɛ se ka jamana dilan an bɛ kɛnɛ min kan n'i y'a jateminɛ kɔlɔnjɛban n bɛ se k'a fɔ amsarini ne kɛlen ka baara daminɛ a kɔnna yanni n yɛrɛ ka kɛ jeunesse président ye an bɛ kɔni yaku fo nin kɛnɛ kan usaw yakuba ko ne kɔlɔnjɛba a ye tu min tigɛ amsarini ko la yan ala b'a dɔn kira b'a dɔn an b'a fo parce que na don tɛmɛna an tun bɛ wajulu kɛnɛ sigi kɔlɛba seli kɛnɛ la a mɔgɔ cayalema ye mɔgɔ 10 de ne tun b'a kɛnɛ kan n b'a ka micro siri yan n bɛ taa siri a faso la n'o ye kɔlɔni buɲo ye an y'a daminɛ depuis ni nɛgɛso b'an bolo an bɛ nɛgɛso bori sufɛ ka taa micro siri ka wajulu kɛ mais amsarini nɔfɛ taama la fo kana se an bɛ kɛnɛ min kan bi wa amsarini ko la sani ko ka an ka kuma i ye min fɔ heure kelen na ne kelen bɛ se ka 2 heures de temps kɛ kuma la amsarini ka kɔlɔnjɛba a ka hɛrɛ kɛli la kɔlɔnjɛba a tɛ se ka ban quoi. D'accord donc n'i y'a jateminɛ n'i y'a jateminɛ il y a un bon rapport entre la jeunesse communale et la jeunesse locale de l'association Ansardini ici à Kɔlɔnjɛba i n'a fɔ symbiose b'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka tigɛdi ɲɔgɔn ma n b'a dɔn k'a fɔ fɛn ma sɔrɔ a la fɔlɔ. Bon an ka tigɛdi ɲɔgɔn ma la parce que n ye kuma daminɛ position min na an tun bɛ ka na ni kuma ye directement n b'a tɔ fara a kan an ni amsarini doli ɲɔgɔn na parce que na ne élila Kɔlɛba commune kunna en 2016 n ka deuxième mandat de filɛ n ka premier mandat taara ka ban deuxième mandat ɲinini na an yɛrɛ ma jɔyɔrɔ ɲini ye u taara dɔrɔn ko ne bɛ kɛ ko ne ka bureau ka continuer ko bureau falenko kuma tɛ yen. D'accord o kɔnɔ o b'a sɔrɔ depuis ni fana sigira jeunesse kunna n bɛ se k'a fɔ n nana karamɔgɔ fɛ yan n'o ye Yaku Kone a bɛ siɲɛ caman bɔ ni bɛ fɛn fɛn sen ta dugu kɔnɔ a kɛra sigi ka fɔ kuma ye o a kɛra an bɛna sigida la kana ye o a kɛra an bɛna kungo kɔnɔ la kana ye o a kɛra an bɛna baara dɔ kɛ farikolo la ye o n bɛ se karamɔgɔ ma n bɛna bonya d'a ma a k'a lase a ka tɔndenw ma n bɛ se ka tɔndenw yɛrɛ wele téléphone na mais n bɛ wuli ka na bonya d'a tulo kan karamɔgɔ ma fɛn kan dubabu kan ye fɔlɔ ye dubabu ye dubabu kɛ baara min se ka ɲɛ cogo min o b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Mariko da sera yɔrɔ min na n'o ye association président ye Mariko da sera yɔrɔ ma an b'a fo an bɛ se k'a fɔ Kɔlɛba cercle kɔnɔ ka kaburujo la sanuya an bɛ se k'a fɔ amsarini y'a tu tigɛ Kɔlɔnjɛba Kɔlɛba cercle bɛɛ parce que a daminɛ waati ni tun y'a kuma fɔ dɔ la o tun bɛ kuma kɔrɔlama caman fɔ a kan mais amsarini y'a daminɛ don min na Kɔlɔnjɛba a kuma balila mɔgɔ caman na mais o y'a daminɛ fo ka n'a kɛ bi a kɛra an bɛɛ tagabolo ye Kɔlɛba dugu kɔnɔ dɔrɔn tɛ dugu caman b'a kɛ bi. Très bien. amsarini ka hakilina sababu. Très bien si je comprends bien alors bɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kojugu o de ye nafaba ye fɔlɔ alors an b'o o parenthèse datugu n bɛ se k'a fɔ komi gɛlɛyaw caman fɔra kɛrɛn an ba ye min fɔ sifinakaw ka gɛlɛyaw la e min ye sifinakaw ka ɲɛmɔgɔ yan yala e yɛrɛ ka wulikajɔ kɛra mun ye min b'a to k'u dɛmɛ u ka hakɛ ninnu bɛ se ka yakubaya u bolo cogo min na. ok o yɔrɔ la ka wuli ka sifinakaw dɛmɛ u ka hakɛw sɔrɔli la je crois que o yɔrɔ la an ye wulikajɔ caman kɛ n bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ yɛrɛ fɔ cogo min na découpage min kɛra tout dernièrement la je crois Buguni ka région ko a ma jakalatigɛ kosɛbɛ ban mais an ka ko caman bɛ bɔ Sikaso ka niveau la halisa n'i y'a jateminɛ Buguni région bɛɛ kɔnɔna na bi an sifinnakaw wulila ka ɲɔgɔn cɛ taama an ye association ba dɔ créer a kɔnɔ mouvement jeune leader région de Buguni pour le changement a baara kɔnɔna na ani ne bɛ fɛn fɛn k'a kɔnɔ fana n bɛ hakilina ɲini amsarini fɛ an ka se ka jɔli kɛ faso tɔgɔ la o bɛ n'u cɛ n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen Kɔlɔnjɛba bi
kɛnɛya soba min filɛ ni Daramani Mariko da sera ma n'o ye Kɔlɛba CSREF la sanuyali ye CSREF la sanuyali kɔfɛ Amsarini ye baara dɔ de sen da a bonyana diɲɛnatigɛ mɔgɔ caman hakili ma CSREF la yan Amsarini de bɛ jɛn ka t'u jeli di ka bila buna adamadenw banatɔ ɲɛ n'u nana ka jeli don mɔgɔninfin na Amsarini y'o kɛ Kɔlɔnjɛba yan merci monsieur le président a tɛgɛ de b'a fɔ a kun awa i bɛ se ka micro di an balimamuso ma ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ hali bi an bɛ an n'an balimamuso ɲɔgɔn fɛ an b'a fɛ k'a dɔn bibi na yala Ansar nalen Kɔlɔnjɛba n b'a dɔn aw bɛɛ Ansar ye bibi na yala a kɛra sababu jumɛn aw ma diinɛ ta fanfɛla la diinɛ faamuali sira la ani cɛladon sira la dinadon sira la balimaladon sira la n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye musolaka i bɛ se ka jumɛn fɔ concrètement la contribution de l'association Ansarine ici à Kɔlɔnjɛba. Tiɲɛ na Amsari ye nafa bala don an musow ka Kɔlɔnjɛba yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ Yakuba Kone a n'a ka jama an ka sous-section président olu ye cɛsiri min kɛ dante cɛsiri in na n'i y'a ta k'a lajɛ du kɔnɔ bi ka anw kɛ furulabatomusow ye a sababu bɔra olu la ninnu bɛ cɛsiri min kɛ pour que ka musow kɛ dugaden wololaw ye a tɛ fɔ ka ban a kɛra sababu ye bi an musow an denw an ni cɛw bɛ hakilina kelen na ka denw lamɔ ni cɛ dimina den kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ba ta ka jugu a la ni fa ta ye an karamɔgɔ ninnu y'o stage kan an musow yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn na kala wagati bɛɛ an jeune filles Kɔlɔnjɛba yan an y'a laada sigi ni ci t'an bolo don min na dimanche donya fɛ an bɛ yala ka bila ɲɔgɔn na ka taa cɛ yɛrɛ kan ka ladon cogo di an ka gɛrɛn tɛ i n'a fɔ muso gɛrɛ minnu bɛ taa n cɛ ye nin kɛ na n cɛ ye nin kɛ na an ka gɛrɛn t'o ye an bɛ taa cɛ yɛrɛ kan ka ladon cogo di karamɔgɔ ninnu sɛgɛnnen wagati bɛ u bɛ kuma kɛ ko musow ka baara kɛ an bɛ karamɔgɔ ninnu nimisi wasa cogo di i bɛ taa sɔrɔ hakilina dɔ bɛ dɔ la o bɛ dɔ kɛ ka dɔ dafa pour que dususuma bɛ se ka furu kɔnɔ cogo min na. Donc an bɛna fɔ projet an karamɔgɔ n'a tulo b'an na n b'a dɔn a bɛ jɛmukan in lajɛ a bɛ duwawuba kɛ min b'a to a ka laɲini ninnu caman bɛ se ka sabati a bolo cogo min na nka yan'an k'o fana parenthèse datugu est-ce que parce que quelque part o gɛlɛya bɛ musomisɛnnin caman kan Mali togoda wɛrɛw caman fana la est-ce que furuko ta fanfɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la furu joona aw musolakaw yala o gɛlɛya dɔ b'aw kan yan nɔ wa walima yala n'a y'a sɔrɔ fana furuko fana gɛlɛya fana bɔ aw kan yan kosɛbɛ wa. Alhamdulillah n'i y'o ɲininkali kɛ o diyara n ye tiɲɛ na furu joona a gɛlɛya bɛ an kan yan nɔ parce que a bɛ k'an kun na an ka kalan kɛ ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ parce que ne y'o de fɔ muso fanga mana fara cɛ kan o b'a to du bɛ dilan ka ɲɛ a ka d'an ye ka kalan kɛ bon i bɛ taa ye i bɛ defu sɔrɔ wagati min na o b'a sɔrɔ u bɛ furuko ninnu latigɛ wagati kɔnɔna na e ka kalan tɔ bɛna kɛ maɲumako kɔnɔ a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'i ka kalan tiɲɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw gɛlɛya b'an kan. Merci beaucoup an bɛ tila ka kuma di ma kɔfɛ k'i da don ayiwa an filɛ misiri sanuma min kɔnɔna na bi ni o misiri tɔgɔ dara an fa an karamɔgɔ denkɛ la Alimadani Hayidara an bɛ tila ka an da tu o misiri in jɔcogo la ani fana suba min jɔra an karamɔgɔ ye ni o y'a ka résidence ye a jɔra aw de fɛ aw ka timinandiya de don aw ka nafolo de donna la a jɔra ni musaka min ye a bɛ tila k'o fɔ an ɲɛna kɛnɛ kan yan nɔ hali bi aw minnu sɔgɔlen bɛ Serifula Jabaranin sanfɛ k'a daminɛ Bamako k'a daminɛ Faransi États-Unis diɲɛ fantan naani bɛɛ la sabula a jira la k'a fɔ Serifula Jabaranin sanfɛ n'i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se k'a sɔrɔ a bɛ canal sanfɛ a bɛ bouquet bɛ sanfɛ a bɛ plateforme bɛɛ sanfɛ aw bɛ se k'an sɔrɔ aw bɛ se k'a lajɛ sibiri o sibiri Mali sifinnakaw ka jɛmukan ni a bɛ kɛ Serifula Jabaranin sanfɛ 17h 18h a bɛ tila ka sigi ka bɔ ka jira u la ntɛnɛn don 11h midi Serifula Jabaranin sanfɛ an bɛ Kɔlɔnjɛba ani o sifinnakaw bɛ ɲɔgɔn na dalajɛ la min b'a to an bɛ se ka kuma u ka ɲɛtaw wa n'u ka gɛlɛyaw kan cogo min na ayiwa maludi min kɛra o hukumu kɔnɔna na alors monsieur le président de la jeunesse communale de Kɔlɔnjɛba bibi na e ye kuma caman fɔ nka jɛmukan hali n'a sɔrɔ a tɔnin ka ca nka an b'a fɛ k'a dɔn rapidement parce que n'a ma ye k'a fɔ i ye sifinnaka ye o b'a yira k'a fɔ ko sifinnaka bɛ wele de k'a fɔ ko jamana sinsinbere ye anw sifinnakaw dɔ de ye ayiwa n'a ma ye k'a fɔ jamana sinsinbere ye anw dɔ ye Kɔlɔnjɛba yan nɔ aw ye gɛlɛya fɛn fɛn fɔ yala aw yɛrɛ kɛlen bɛ ka hakilinaw jumɛn ta min b'a to Kɔlɔnjɛba bɛ se ka yiriwa cogo min na ayiwa bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na aw ni aw sifiɲɔgɔn tɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansar tɔw bɛ cogo min na Kɔlɔnjɛba yan nɔ
hakilina jumɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ e yɛrɛ fɛ min bɛ se ka kɔlɔnjɛba bɔ nɔgɔ la hali bi ok yanni gouvernement ka dɛmɛ ka na c'est ça i ye nin ka o diyara n ye vraiment n b'i fo yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ se k'a fɔ o kuma yɛrɛ an bɛ o misaliya dɔ de kɛnɛ kan ni ye amusari ta k'a lajɛ amusari tɔnden ni kɛra amusari tɔnden i bɛ kɛ sari kɛ mɔgɔ ye cɛsiribaga i ka halala ni diɲɛ yɛrɛ ka lafiya kama je crois an y'o misaliya ta amusari ka ko caman kan kɔlɔnjɛbaya bi ne bɛ sifinnakaw ɲɛfɛ n bɛ se k'a fɔ n sigili ni bi cɛ n ye san 3 de kɛ n ka premier mandat kɔnɔ n ye moto boli Kɔlɔnjɛba commune dugu ye dugu 57 de Kɔlɔnjɛba quartier 4 kɔnɔ n wulila ka sifinnakaw ka bureau sigi ni dugu kelen kelen bɛɛ kɔnɔ wa bureau sigili bɛɛ kɔnɔna na fana sen bɛ jɔ a bɛɛ kɛnɛ kan k'an hakilina yira u la sifinnakaw yɛrɛ ye mun ye n'a fɔra ko sifinnaka denmisɛnniya ye dilanni waati ye wa denmisɛnniya ye tiɲɛni waati ye n'i y'a mɛn zon dugu kɔnɔ suɲɛli kɛ na sifinnaka de b'a kɛ wa n'i y'a mɛn dugu dilanna sifinnaka de bɛ dugu dilan donc an wulila o yɔrɔ la min ye denmisɛnninw bɛ se ka bɛn cogo min na ka se ka walejugu ninnu dabila dugu kɔnɔ ka se ka développement sabati n'i y'a jateminɛ ne bɛ émission kɛ radio 2 la Kɔlɔnjɛba cikan jitigi n ka émission bɛ sigi o sigi don dɔ la n bɛ émission sigi drogue kan drogue bɛ mun de ɲa denmisɛnnin a bɛ mun tiɲɛ denmisɛnnin ye an bɛ kuma o kan wa denmisɛnnin de kan ka mun kɛ e fa ni ba bɛ yɔrɔ min na bi ka se k'u lafiya don dɔ la an bɛ émission sigi o kan donc kɔnɔna na bi ne ka émission kɛra sababu ye bi dɔw yɛrɛ bɛ n wele n ka émission kɛra sababu ye ka fɛn dɔ yɛrɛ don olu ka dugu kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n ka émission sababu la donc kɔnɔna na sifinnaka c'est à dire que n'a kɛra denmisɛnnin ye a bila i kɔnɔ ka ban denmisɛnniya waati o y'i ka ko bɛɛ ɲa waati de wa y'a bɛɛ tiɲɛ waati ye donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ i sifinnaka a ma fɔ k'i k'i yɛrɛ tiɲɛ a ma fɔ i ka kɛ drogue tala ye voilà a ma fɔ i ka kɛ dɔlɔmina ye i kana kɛ furakisɛ mina ye i kɛ kɛ baarakɛla ye ne yɛrɛ filɛ nin n'a fɔra ni ne y'a fɔ mɔgɔ dɔ la ko n bɛ taa n ka foro kan a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko ne tɛ taa kungo la ne bɛ n ka foro da san o san ne yɛrɛ b'a fiyɛ bagaji la hali sisan n bɛ kɔɔri bɔ la n ka foro kɔnɔ ni kuma nin yɛrɛ tɛ n bɛ tila sisan n bɛ taa foro kɔnɔ très bien donc adamaden n'a ma ɲɛ i kɛla hɔrɔn ye i fa ni ba tɛmɛna sira min fɛ hali n'i ma se ka tɛmɛ a fɛ i jɔ o tɛmɛ sira kan merci i bɛ wele don dɔ k'i fa tɛmɛ sira très bien e tɛgɛ de b'a fɔ donc ne y'o jate merci beaucoup merci beaucoup alors an balaka Fatumata Jakite musow tɔgɔla bi bi na yala na e ɲininkara ko muso yɛrɛ mun ye o ye kelen muso kan ka ladamu cogo jumɛn na i kan ka comportement jumɛn ta k'a ɲɛsin i denw ani cɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya i cɛ sabula cɛ bonya a nafa ka bon muso kan a nafa ka bon du kan a nafa ka bon den yɛrɛ fana kan e bɛ mun de fɔ i musoɲɔgɔnw ɲɛna o la bon yɔrɔ la toujours ne y'o de fɔ an ka dimanche donya baro in an ka thème bɛ yɛlɛ nin bɛɛ kan don dɔ la i b'a ye an b'a ta lamɔ kan pour que denbaya ka ɲa ka assuré an karamɔgɔ n'a ka denbaya an bɛ foli lase u ma yɔrɔ la Sherifu Usumani Madani Hayidara olu ka laɲini ye diɲɛ ka lafiya ye an karamɔgɔw fana b'o cɛsiri kelen dɔ wulikajɔ de la Kɔlɔnjɛba an denmisɛnninw y'a lajɛ cogo di an bɛ se ka ninnu lafiya u ka kuma la muso wɛrɛw ye a kanu u tɛ tɔnden u tɛ bayakɛden k'a kanu ka don an ka baro in na wa condition de b'an ka baro in na baro in bɛ kɛ bonya ni ladamu kɔnɔ an tɛ taa sigi mɔgɔ kɔrɔfɔ kan n'an ye walawalali ta amisariya kɔnɔna kow kan an tɛ se ka bɔ o ko la fo an da ka don kokajɛ la dɔɔni tiɲɛ na kokajɛ ye baara kɛ yan amisari kɔnɔna na togoda la an ka musobaw cɛsirilen don u bɛ yaala ka taa bɛn ɲini buramuso fitininw ni buramuso kɔrɔbaw cɛ parce que buramuso caman ɲinanen don k'a fɔ ko du barika ɲini yɔrɔ dɔ ye cɛ ba ye ani cɛ fa ladonni ye an b'an ba fo la n'o ye tanti Sitan Tarawele a ye wulikajɔ min kɛ ka bɛn kɛ buramusokɔrɔbaw kun bɛ dusukasi bolo ma ka wuli ka taa sigi foro kɔnɔ ka t'u yɛrɛ lafiya ko n'o tɛ ko n'i bɛ so kɔnɔ k'i ni buramuso fitininw tɛ bɛn a la an ba in kɛra sababu ye musokɔrɔba dɔw b'a la kalifo bɛ ɲɛji jigin ka kɛ sababu ye ka nin ban yan o buramuso olu kun tɛ jikalaman di u burankɔrɔbaw ma olu y'o daminɛ ka tila ka taa buramuso ka foro baara a ɲina ma u ma fɛn fɔ a ɲɛna buramuso fitininw ka na fɔ u ɲɛna so kɔnɔ amisarimusow ye o cɛsiri don yan n bɛ hakɛto ɲini ka président fɛ m'o yɔrɔ ɲini a fɛ an muso an jeune filles ani jeunesse cɛmanw an fɛnɛ kɛlen don ka laada dɔ sigi an bɛ to ka taa baro kɛ sufɛla la mɔgɔw fɛ yen nɔ don talen don baro in na an bɛ taa baro kɛ musaka tɛ mɔgɔ si kan hali te n'i y'a d'a ma i b'a
an b'a min ten dɛsɛ ma sinon hali an tɛ te min. D'accord. D'accord, très bien. Moi, donc, Djamoukan, Tony Manchanko, Sobinga, rapidement, aw musulaka, aw bɛ ɲɔgɔn bolo ma dɛmɛ tugun yala aw fana parini de b'aw bolo walima talatani de b'aw bolo a bɛ cogo di yan nɔ. Voilà, tiɲɛ na parini b'an bolo pour que ka ɲɔgɔn bolo ma dɛmɛ ka ɲɔgɔn sutura. Bon an b'o la fɛnɛ an bɛ débrouiller bololabaara tɛ yan dɛ mais an bɛ débrouiller ka a ɲini pour que ka dɛmɛ don ɲɔgɔn ma. D'accord. O bɛ yan nɔ quoi. Très bien. Aw k'o dɛmɛ ninnu aw b'u don yala du musaka dɔw da fɛ walima ayiwa ka se ka gwatigiw dɛmɛ dɔɔni o tɛ. Awɔ o bɛ don du musakaw da fɛ. D'accord, très bien. A tigɛra b'a fɔ an bamuso ye. Très bien. Ko maban an cɛla yan nɔ olu fana bɔra fo Bamako ka na Ansari n bɛ se k'a fɔ la jeunesse nationale Ansar olu ka ciden minnu bɛ kɛnɛ kan k'u b'a fɛ ka dakuɲɛ kelen fɔ kɛnɛ kan. Musa Kuyate ani fɛn bɛ tali kɛ Sangare kɛ kan. Sangare kɛ n'u bɛ kɛnɛ kan k'u bɛ se ka wuli ka se ka na dakuɲɛ kelen fɔ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ. OK. Donc i bɛ se ka wuli k'i jɔ. Ola alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka plateau ka mɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balimakɛ Sadio Sidibe a ka ni émission ani a ka ni émission ne b'a su kosɛbɛ jeunesse et développement donc n'i y'a lajɛ a nafa ka bon kosɛbɛ ka tila ka Shirika TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an kɔni ka weleweleda ye min ye o ye n'o ye Ansar jeunesse ye o ye anw tigɛ dayɛlɛlen don jeune bɛɛ ye an ka jɛn ka baara kɛ sans distinction de religion an tɛ diinɛ bolofara ko kuma la an tɛ diinɛ suguya gɛrɛ ko kuma la tant que i ye malien ye anw pɛrɛlen don an n'i ka jɛn ka baara kɛ an faso in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min a tiɲɛ kan donc an ka fɛngɛ baselen bɔ o de kan vraiment an ka plateau kan mɔgɔw u y'an convaincu an b'u fo surtout an ba vraiment ale bi ala ka an sabati merci beaucoup. Merci beaucoup Musa Kuyate Sangare kɛ ale ye ne yɛrɛ denkɛ n'a bɛ kɛnɛ kan a ka wuli ka jɔ. OK kuma b'i bolo. Assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. La ola an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ plateau sanfɛ plateau la ka lamɛnbagaw ani minnu bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ bɛɛ fo a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni émission in an b'u fo barika ala k'a don a la an karamɔgɔ yɛrɛ hɔrɔma kosɔn n'o ye an ka sedi ye o kɔfɛ fana an ɲɛjɔyɔrɔ fana an b'a fo ale de ka laɲini de ye nin ye donc an jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na nin kɛnɛ in kan o ye national tɔgɔ la n'o président ba ye Adama Tarawele ale ka bureau kɔnɔden dɔw don donc o y'an bila ka na baara in si ko cogoya fɛ vraiment nin kɛnɛ in a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ yan Kɔlɔnjɛba an b'o mara min kɔnɔ an b'u fo k'a ɲini ala fɛ yarabi baara in ala k'a taa ɲɛfɛ ala k'a kɛ wasa ye ala kira hɔrɔma kosɔn sallallahu rasulal karim. A ye tɛgɛrɛ b'a fɔ ninnu kun. Très bien. Jamukan yɛrɛ tɔ bɛ ka ɲagan ka taa fɛ jamukan tɔ bɛ ka ban a bɛ ka diya ka taa fɛ an bɛna dɔw y'a jira k'a fɔ ko jamukan taabolo ka d'u ye nka u fura b'a fɛ ka dakuɲɛ kelen fo ka ɲɛsin Kɔlɔnjɛba bɛɛ lajɛlen ma justement ale ye Lasine Kone ye président de la jeunesse Kɔlɔnjɛba Koko ayiwa n'a bɛ kɛnɛ kan an ka kuma d'a ma ka sɔrɔ ka kuma di an ka maa minnu bɛ an fɛ yan nɔ plateau kan dakuɲɛ kelen b'a bolo a k'o fɔ an filɛbagaw ɲɛna Lasine Kone. OK kuma b'i bolo Lasine Kone. OK an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ jama fo dante foli min na surtout Ansar fo kosɛbɛ k'u fo ka sababu kɛ Ansar sababu la bi an bɛ se k'a fɔ an sifinnakaw an ye faamuyaliba sɔrɔ diinɛ ko kan an b'u fo dante foli min na Kɔlɔnjɛba yan bi an tɛ foyi kɛ u ɲinama an fana tɛ c'est-à-dire u tɛ foyi kɛ anw ɲinama baara caman bɛ yen n'an y'a boloda an bɛ Ansar mɔgɔ an b'u invité an bɛ jan b'o kɛ kaburujo lajoliw b'o la an bɛ taa yɔrɔw la baara donc kuma caman na fana n'an b'o baaraw kɛ an b'u wele du kɔnɔna yɔrɔ caman bɛ yen fana an jeunes n'an wulila k'an b'o baaraw kɛ an bɛ wele lase u ma alhamdulillah u bɛ na u b'anw dɛmɛ an b'o baaraw kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka docteur n'o ye docteur Ayidara a b'an ka quartier la Kɔkɔ tiɲɛ ne b'a fo dante foli min na ka sababu kɛ wulikajɔ n'o tɛ fila ye a bɛ kelen na an sifinnakaw Kɔlɔnjɛba yan pour que an ka se ka faamuyali an ka se k'o sɔrɔ diinɛ kɔnɔna na a kɛtɔ bɛ kuma kan. Très bien, merci beaucoup Lasine Kone ale sifinnakaw ka ɲɛmaa ye Kɔlɔnjɛba Kɔkɔ an bɛ tɛgɛrɛ b'a fɔ a ye
k'a fɔ ko jamukan bɛ ka a sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ la. Merci beaucoup. Alors, monsieur le président, oui, je crois que émission a bɛ ka sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ la. Ni Ala sɔnna. Ayiwa, an ye kuma fɛn fɛn fɔ, an bɛ se k'a fɔ kumadafa kumaw de bɛna kɛ dɔrɔn. Awɔ. Ka se ka n'a sɔn ni laɲini fana b'a aw bolo ka C'est ça. ɲɛsin ɲɛmaaw ma. Awɔ. Aw ye gɛlɛya minnu fɔ. Gɛlɛya minnu ni bakuba la yala ni sɔrɔ bɛ se ka da dɔw kan. Ni bɛ se ka o welewelemada kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma. Ok. An bɛ filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo waati na n'o ye transition président ye. Je crois que ale yɛrɛ sifinnaka dɔ de ye. Kosɛbɛ. Donc an bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Sifinnakaw k'a lajɛ toujours diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. D'accord. An ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ an ka bɛn. An ka se ka sigida yiriwa. D'accord. Donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnen toujours n bɛ segin a kan gɛlɛya bɛ kɔlɔnjɛba kan bi. Vraiment an b'a ɲini diɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛna an filɛ. An b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka ŋɛnɛ ɲuman siri. D'accord. Ka ɲɛsin kɔlɔnjɛba ka gɛlɛya ma. N'o ye kuranko, ji ka sabati. Dugu ka se ka développement sɔrɔ i n'a fɔ usine ka sɔrɔ denmisɛnninakaw ka se ka taa baara kɛ usine min kɔnɔ pour que k'u faw n'u baw ta so kɔnɔ o de dɛmɛ de ɲinini bɛ b'an bolo ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma bi o kɔfɛ ka sifinnaka bɛɛ fo Kɔlɔnjɛba commune ye commune 12 ye sifinnakaw ka jɛnkulu b'a bɛɛ kɔ ka na se cercle yɛrɛ président ma donc an bɛ foli lase a bɛɛ ma ka tila ka ni maliyɛn kelen kelen bɛɛ fɛ an k'an sigi k'an hakili jagabɔ a ye Sherifu Amsari tɔn ye kuma min fɔ ani sifinnakaw minnu bɛ Amsari kɔnɔ u nalen ani Jabate an ye kuma min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna u ko tɔnko t'a la bilen ko diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ka bɛn k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'u y'o ɲini bɛɛ fɛ donc an fana b'o kelen fɔ an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Amsari an bolo jalen bɛ k'aw kɔnɔ su ani tile ni an y'aw wele a y'an jaabi n'an y'an wele an b'aw jaabi merci beaucoup merci Zanjugu Kone merci président de la jeunesse communale de Kɔlɔnjɛba ayiwa an bɛ kuma datuguni an balimamuso ani u ka ɲɛma min bɛ kɛnɛ kan nɔ ayiwa ne ba Fatumata Jakite ayiwa kuma dafa kuma jɔn b'i bolo i ye minnu fɔ yala i panna dɔw kunna walima i ma pan dɔw kunna wa laɲiniw b'i bolo hali bi ka a ɲɛsin ɲɛmaaw ma wa aw ye gɛlɛya minnu fɔ yala ni sɔnni bɛ se ka da dɔw kan o ɲininkali in diyara n ye o n bɛ foli lase Serifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma aw ni timinanja aw ni sɛgɛn aw ni ɲani a diyara n ye Ala k'aw dɛmɛ aw ka baaraw la Ala k'aw fanga aw se o kɔfɛ an b'an filɛkɛ jama bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'an karamɔgɔ n'a ka denbaya fo k'a fɔ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ɲɛna ko yan Amsari musow u pɛrɛnnen don k'u ka fɔlenw bɛɛ la bato i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la tanti Aisha kosɛbɛ an ka musoba ninnu bɛ baara la yan ani an ka cɛba n'o ye Abdulayi ba ye ni cɛ in sɛgɛnbali ɲinanbali n'an bɔra kɔ su n'an bɔra kɔ tile nin bɛ taa anw kɔ ka taa kokajɛ sigi kɛ walasa ka bɛn don musow ni ɲɔgɔn cɛ togodaw la a tɛ dɔrɔmɛ kelen ɲini mɔgɔ si fɛ wa a tɛ esansi sɔngɔ ɲini mɔgɔ si fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔw ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi hɛrɛ la Rabi merci beaucoup Fatumata Jakite i ni ce i ka ni laseli ninnu na n b'a dɔn an yɛrɛ kun jɔrɔlen don nka i y'an bɛɛ kunnawolo kɛnɛ kan nɔ merci a tigɛra b'a fa kun alors ɲɛma an bɛ kuma datugu ni e monsieur Mariko i bɛ se ka micro di monsieur Mariko ma a ka se ka jamukan datugu e min ye ɲɛma ye yan nɔ ayiwa an kɔni nin jamukan kɔni bantɔla ye Kɔlɔnjɛba yan nɔ an yɛrɛ nisɔndiyalenba an b'aw fo a ye an bɛrɛbɛrɛ cogo min na ni Ala sɔnna ma yala kuma dafa kumaw la kuma laban jumɛn b'i yɛrɛ bolo k'a ɲɛsin Kɔlɔnjɛba n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ani k'a ɲɛsin Serifula jɔrɔni filɛbɔ bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan alhamdulilayi an bɛ Ala fo k'a barikada an bɛ foli lase an ka international président ma n'o ye ɲɛmɔgɔ ye Surakata Salamataw ye kosɛbɛ o kɔfɛ an b'an ka bureau mɔgɔ bɛɛ fo Ansari bɛɛ fo comitew la ani dugudaw la kuma laban min ma anw fɛ o de ye nisɔndiya ani yafaraha ye kɛrɛnkɛrɛnyana Zanzugu vraiment Serifula mɔgɔw an bɛ nin kamalen fo kosɛbɛ ale fɔlɔ comme a y'a fɔ cogo min an tɛ segin ɲɔgɔn ka kuma kan ale fɔlɔ de ye karaté armation voilà ale de y'o kan kun an ka maître fɔlɔ de ye donc a tɛ masa kɛ Tumba Jakite ɲɔgɔnna merci alhamdulilayi an b'a fo a ka kɔnɔnajɛya la foyi tɛ kɛ yan n'a ma an wele n'a ma fɔ an yɛrɛ bɛ yafa ɲini a fɛ an t'a bɛɛ sɔrɔ inchallah donc o la an bɛ foli lase Kɔlɔnjɛba yɛrɛ dugukɔnɔmaa bɛɛ ma merci ni mawuludu in na dugu 200 ani kɔ Kɔlɔnjɛba yan cercle a bɛɛ y'an jaabi o la an b'i bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnyana ka tila k'an ka région fo kɛrɛnkɛrɛnyana Sikaso y'an jaabi vigile ma 50 ni kɔ de bɔra yen ka na nin événement na Buguni
a kɛ sa Buguni fana b'o cogo kelen na d'accord donc ka se mara caman ma minnu y'a sɔrɔ hali Côte d'Ivoire olu bɛɛ y'an sɔrɔ o la an bɛ naba bɛɛ fo ka dugawu ɲini an karamɔgɔ fɛ Cheikh Ahmad Tidiane ka dugawu k'a ye k'a ɲini Ala fɛ Seydina Ali danna yɔrɔ min na Ala k'a tɛmɛ yen kan d'accord bɛ an filɛbaaw fo aw minnu bɔra aw fɛ yen ka na an lajɛ fo yan nɔ an ka public charmant n b'a ɲini aw fɛ a ka tɛgɛrɛ b'a fɔ aw yɛrɛ kun yan nɔ merci yan'an ka jamukan datugu an bɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ni an n'ale de nana kɔlɔnjɛba yan nɔ ka tila ka a fa fo ni ale an fa an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan nɔ kɔlɔnjɛba ka tila ka kɔlɔnjɛba n'ala min bɛɛ lajɛlen fo a famaw a sous-préfet a maire fo ka taa se a baba commandant ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka an ka ɲɛmɔgɔw fana fo Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka directeur général ba ni ale ye Ousmane Sogori ye fo Bangoni na ka tila k'an ka responsable technique Buya Jagili Kulibali Musa Fomba an ka rédacteur en chef fo ka taa se Barou ma Cheikh Oumar Sissoko ani ne ni maa min jɛra ka baara kɛ yan nɔ kɔlɔnjɛba kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baba Keita a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ a kun ani fɛn min ye an balimakɛ Abdoulaye Jara ni ale y'an ka dinila seba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fo dante foli min na merci beaucoup ani fo ka taa se an ka cameraman filanan Abdoulaye Sogodogo an ka cɛba maa min tɛ sɛgɛ merci an b'aw bɛɛ fo dante foli min na k'a fɔ aw ɲɛna ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan aw minnu bɛ k'an filɛ région wɛrɛ la walima Bamako kɔnɔna na ni aw b'a fɛ ka n'a sɔrɔ ansaru bɛ Mali fan o fan diɲɛ fan o fan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire Burkina Faso, Guinée, Côte d'Ivoire ou bien fo ka taa se Sénégal ma aw bɛ se k'an wele min b'a to an fana bɛ se ka wuli ka taa ni jɛmukan ɲɔgɔnna kɛ aw fɛ yen cogo min na walima ni aw ye sifinnakaw ye ni aw ye bololabaarakɛlaw ye aw bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira la ni o ye 63 0012 95 63 0012 95 ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ